va faire notre premier exposé de cette matinée. Il sera sur le sujet la vision de l'islam sur le Jihad par le missionnaire Monsieur Oumar Moaz Coulibaly. Nare takbir, nare takbir. Muhammad Mustafa, Ghulam Ahmad ki, nare takbir. أريد فقط أن أخبر الأستاذ الكريم عمر معاذ كوليبالي بأنه لم يتبقى من وقته إلا 35 دقيقة. جيد. جزاك الله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغا شيرا وكرا كرايا كافو أدم دي مانغا تيدا دغلا فوي كليني بيان كانو كما فناكر علي ودي لا إله إلا الله. نندا كراي محمد نانني جين كونو وياسر جين فرافناني فراجلا بس بدو مي فنورا باتوليمو كتاي نيونغري إبميريكا كاي بلو فلا دايكو ولا ما كي تيدا دغلا ما كاي كولونغولو فنورا يه كابونيا دومو كايرا جاشي كدومو فرجاو كمولا فرافين كمولا علي محمد تشيكنا تافويه وبا ولا مينغا كاني ادمدني مانغو كفويه فنين على بورالا دانفي توبه دراني على في اي ادمدني ديكا هيره كامو اي كفسا دانفي بيني بلو منا ايتاري بلو فلات دايكو منا ايتاري نيونغري منا تيترو فنوري مين دني اي يرا جاشي محمد تافويه ko olu de ka boni ala bolo kataba danve bega nene bora la u kana u tetru foy kelenye ni muhammad nakay je kono kana fo farafu ye kana fo farajaw ye okuma annaka kadi bismillah anana amboya jirana anna anda membe ala bolo anano fanyana ngay ko mi delib la ko adama deni fe ni asro muhammad yera bura shamina no el rabi boli kama sa boli bi woro o de kam akal kabal lamini o opmana sanke me chamo ngerawla aw tse kabla dongele o tse kabla sangele o kama muhon ma foye ayra faso fe ni bol ni washile ni fali la inite ngawna na famu opmana o ko way bismillah koy ang ma famu amele maw o muhammad nakafle ni na o mode ko ni aw de kafsa danve to ye dal masayorola ko dave be dara angamo o muhammad miyen ayni buyami ngira adama denina farafina farajela andaraja ala yorola ni amma famu faso fe adamina na fu ya kele ala baraka faso bla andana faso no fe domi o ya soro krafe batamba bulo faso tise ka pembe o faso kono kuma na bina tasarake ala krama tasarake akonya faramo fasai ambe maganga shida shiga jonyi abi wala jugi ngeen nap mame asro atado ma mena ko meno blaga ku fe o ko ma shit singa kele ki fe fonnaluma deli blaga ko adama deni bulo de manga ne ya faramo fasai nga bi maga metendru law bulo ngala ko anga na fo ma shika ki tetru jakala
اذهبوا أنتم الطلقاء لا تثريب عليكم اليوم أي تاكسو كنو أهورنا ما جاكو أتماشي دلا من دكوري نما كوما كانغولا أما كولا تورو كوكا تورو كوانغا تاكو فويتانوا أدو كو يافوتي كو أي محمد تشيدو كو إيمي فوي كانوا كو أموانغو كتا إتي فوي كانوا أكو تيكي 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 اذهبوا أنتم الطلقاء لا تثريب عليكم اليوم تورب باينغو في عني مين دايكاو ناتابي سيبي يبكي تسرى إيكو فويتانا على كراكو تيكي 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 محمد أكمنا لا إله إلا الله أمبو دوغا كروكو إنغا محمد رسول الله يا أون ليكو تچين أنغم بانو دمي چالا كچيدني ngangala ekelenyi ngala be ambo doga koro iwula ka sura modo nga muhammadu rasulullah ne angu maso demo nga ke kewele ya jirana ka fo tigi tigi muhammadu rasulullah ike kewele ya jirana chene yala ka chide kadaka kabini gendera mama ye tay nyana ke mauka ijugu ya kaifali na ini kata kutoi katla kana umu akelo mene ka fanga tuibulu o tigela mama umuso buo shula ka ukana fulo buo shika chaufa katama ushuka o matake mateme je kono ko itenge o kuma ite masake ite na fulo nyinai ite tugu nyinai ho ye mi vo yo la ilaha illa allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam amalo mau o wa ko kirane jogoina manga umalu yale uyu kunshuli ko jawa angu mafamude muhammadu ikasra nganga tama abangono de bina gugulo tiga bi foka joli woyo alkabal laminina mo ka fu ya faramo muhammadu eni muhammadu itayna opmo ndal may sade ambe bi ko kabila minu me maganda fe o yek barabe madala ko alakran muhammadu to nya faram mangaw mo mangaw jumo minu nyi toro bedda ka dim so kono mo bugo faliga ka be ka o kono che ka refa o nanyo no chama minu ngra mangaw la ko muhammadu ya faru mo tigi kabila be maganda mini abedugu kama chide na ka fo feminga faso nyubanya na ya fara o kibara seranga duti ma yamla kana ko wa ambi tayna de ibido chugodi ambi do chugodi ike kawali nyuma o kibara seramo wana na kadri kadinana ala karaba fu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah na yo ferma bisinga selike chugo jira wala yorobe o mana makamina na ni wala kechugo nyubani ya fai dafa digu minu nyo me olu fana na do dine na ko aka ya fai ngadi dugu kelembe do sorala ko sakifu olu na chifo to ya fo tigo me alakra ko mo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah wa salibi katando olu dugu muhammadu chena duguti kwa mo ko amaka fefe amola nga tendri ko ango bala ala ko mo ko chodi ko anyi ni ne foranya na ko anga tendri wala ato amwala wala kara ko woni seli borala o ye atno mayoro bani o kuma ita fodu kuti ko tsika donda ina folo ne tanyi retno mayoro e seli ne o ko duti ko nanya ye ka fo tija ko kuma na fasanu tika ha ala dana o kana sote kunga kanjo orbo biri kambo bare yanga chena o jashile nya yomulu fasanuti kaha ala danaa anna sote nga jashile nya do ay selila gushikame kabiniye o ngala krako o yira majigi ne lo wa ala bo de fe armadini fe o de ne kadine yere no kono borala o kuma na abana itisika do o ko ana do akati amal maw kuma no yara kamine jokma khalfa ka chidi ko wati table kasra madam na yo de fo larab kala o wati table ni na mafara yaro kuma bana do on ngani mi wara sisa munne ye maga ngaw do dine na murudo wa marfa do wa faria doa ay ala kira nganga
fariya ni muru ni kandigale ka yoro mi amo kede o kebaliyen o de manga o Discours sama kana mune dine jo ala kra kewal yuma na ka yafa mune dafetugu sama kana o juman kelen ko dine nyora ni muru ni bese ni marfay ko ni ya famde ambal make bega mi wo Muhammadu jume nyo kede kamaganda ile ay amo Muhammadu yeje kono maganda fe dugu nana kanadu Muhammadu mi ngadine na Muhammadu ko asira muruma ko asira kay mo ngolo tiga foga joluyo umana ko asira bugolila umana ko ikado ka fo aye mo kande ko tebe unana de ko kinga minu ngadiga ko kojugu o kinga kanai ko ya faro mo fasai o de auna ka fara manga ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah ofma muhammadu warabe muhammadu murtigi muhammadu mabrutigi muhammadu makandiga la obemi o te abdullah dengay o te amnata dengay min dara keneka wo de semene do chena o de ni aya min galala wajuli daminato akrofora ayame o ya alaka dakure suratul hajj kono ko nere alay jena momo ku ko bulo korota sade kadaka ba keramo ka gonga ba fasula atonyona asaballa nere alaka sabali ayate korota akata sara sade wa nere alade ba deme ni ne Quran aya floy min jigina ko silamo akena asaballa ayru ka dige tasara la sa o tigla may bengani kelay uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimun wa inna allaha la nasrul laqadir jedi la mo korte ko fanga bala kam se ka kele ka ko nere ala de bina de me konta ay de mo dogo kele ka amasiki ni kele fanga yera tala ko nganne ala mi en fo mi na de me de wa mina fo ma ala ujja ko asade ka ubla kala alla benda bulu kele afanga tala fila ngani ala mi en fo bay fanga de benna o ma ya bulu korta mba de me ku je ko blala aya flo de ni amalmo hango betri je yere kono watite obena chemo nga je yere kono minu ngara sabaye ka silama yakuba ya kata fonve ka jama chama zoro ka duka je kulula yala o mawye jenuni amba fo bomanga warala waliyu amba fo bomanga manyumbaw silamo tame olu minu ni njonjebi Muhammadu ka kewale vle o de mango sama kana an maganda mini ofmana minu jeni ga cham mali kono yabi katama anga balira taza anga afrikita yala jenne ka cha salama jama kulu towe salama jama kulu la juma unde ka chani towe ngom mali kono ya folo ay dam mali kono ya o ko ndabo kanga cha towe mali kono ya o dogole kacha amada dogole kacha ni amada kene kata bi koni mali kono amada dogole kacha ni on kene kata we o kono misomo ngaw tede ndeno ye mali re kona selama jama kulu la jende kacha ni be no bora jenu anga o flata minu ngacha ni be o ko la shitiku ye atoydi Tunisi taw Algérie taw Nigeria taw atoydi anda be jumane mbe ko la jitugo te katane be no ma tasira no tijaniya ne qadiriya o de kacha be munya chaya tawye yala aye Muhammadu kam ma famuru nyona de ta kamo karaba kanawa ka kungulo tiga opmana kungulo tiga yele bongo bolla kanawa teri uye Muhammadu ta nyona de keni maunana kana kala Quran aya ito do kena kan jara ki fle kena kan jara ki shewa tani ka muru toydi ogo se na ita kuzulu fakara ali ango ali toy
Cheikh Matiani Cheikh Ahmad Tijani aka muru be mi muru jume ma fa toydi Cheikh Hamaula aka muru toydi Abdul Qadir Jilani ka muru toydi Ahmad Sirim Baba ka muru toydi marfatu fe muru tu fe ngamna mo nanu nyonguru yi foko do mine ka kandike uko manyo o kera mali kono ya Cheikh Mahin Mansour Kumbu ka sangana segu o kera nunu nga muru tobe mi he ja fe wora bise ka adama de karaba ka blay ka jonyana foka juguya ya to fo yere be kabako ya yala o kuma na o emunye Muhammadur Rasulullah wa feminye magangaw uka fariya anuka nalumeya nu uka atwaidi disukun jalinya femisira ko bula ko magaya ko ke alaka sallallahu alaihi wasallam ka jonye fo kana ke ni bugri dara sela ba fura ka boy ni kibisa mo bi tale ko be ka tolu tuma be ka fa fulo ala karama muru tawfe aka wole nyuma o de kera ku sama kana opma na yesha matian le kadra jilani le kashena matian le atori kashena hama ulaje ka amad sirim bamba o yanyu ka koli konna yanno ukaje ma chama mai na mbe adoka fu kacha sala majuma gulu tawi wa murumata koy nani yara make yara majigi hidama kani mawi kangala dali kadu sugundigi dali ongolu be fana ko anyanda nye Muhammad la awmani Muhammadu doniche awmani ala doniche awmani Muhammadu kanuche uyo de wele da moye wo kuma na mamnu ngera uju ya bawe ikado olu jole tura yogoso be nana ufafe ka uju jole tu jadi kalaw ni muruye jadi kalaw ni marfai wa fe wore be Muhammadu bulu ni obisinga dusku fate ka dusku digi sama kani fafe ja muruka jadi do tabo ja marfaka jadi do tabo o kuma ne ba fe ka mo sama ka do dina da sa wa Muhammadu taine minu yo ta je kono ya nye ko chawfoni wa ukada lubla la keneka ubebe nye jama kulula murumata ika klashin ko fubla mbamu imla karafe ni ma bla itini jama soro mune jama soro ma marfata ma muruta atwadi ma bomta emiyata ika jama be mi bomutigi marfata fashion ko futigi mune kra awa kra tarami ayeni dalu keneka ka fo angata so be otew ninde kono dimi de nyedimi do bendi bala keneka ni jennu ne ala kra ladige baw du kulo ka kala kra nyana fi bo mo la sallallahu alaihi wasallam nunu nyo deke o kumana maganda la ni famille i kado o fengele chomatiani o deta amal kadjani o deta chena hamalo o deta amal sirim bamba o deta jamam mu dafani marfa mananuye nanni mananuye tachin gom mananuye bom mananuye bom mananuye de wow femina nanuye misakaka Allah kira sallallahu alaihi wasallam onoro mi misiga dusu sama kana dusu digi fafe kada ka dusu bebe ala de bulu hala adama de dusu titay abi ala de bulu olu kashila ala dalade ala dusu sama kana ira fafe ne jonye ko mulu e jonye tomi dusu tisiga dusu ngaraba dusu tisiga dusu magaya ala e ne blani maraina wone tata koy ala ko ay Muhammad fanal la diga wa ka jama kuluna tofla ko Muhammad ka jama kuluna na tomi o kuma izaja nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan murutizika afwaja murutize ni mururi marfata wa ra'aita an-nasa yanfiruna anka o koni bode ebi mo ye biri utaraki kele ni nyoleto e ma wele ke o e gweni deke okbana maldew ahmadiyaw je yere kono bi jama kulumi ni je farafina farajela bekeme katanu o nyeshumo
hannu mandani nga chena ukakuin aonge utai mafabe kanube ibi sama jumakulu be nyon fatwala to fatwal tolu fe jumakulu kembe o jeyere be kono bi o salama jaw kuli jamana kema fla ani jamana tan nani nyema kelembe o nyema ya bajira ka fo be me ko kanube sankeme ani kobi ubo chokelela selama jama kulu taw fona desera ka nyona ke u ka chasa nga ikado ka fo kungulo tei okuma oye jama kulu me jama islami ahmadiyya jenyo sidi al imam mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam sisa aye muru jumenda aye marfa jumenda kan nyama kulu bade ni mebla jenye fekata marfa mata muru mata aye muneke ayala karala dige sallallahu alaihi wasallam ki teda dugula kakashi dugundigi ne blaka na kunya ala karaka bara dinye ala kira sallallahu alaihi wasallam wane ba ka sunnatul ladige ale fray duguloma sel deta ka dusku wele ala wane ko ne kana filme muhammad dinna ngo o bola opmana muhammad e sirakele minda wane bo deta wane re teturle filinge fe ala setene nga dusgundigi de ne be kadianu wo kono ya hali bul feñu matse kana ne ko ne ka wele bla ko name ala opma mi chibla de mo e ka bla kata wala ko wala mamadu isna ko namara ka wala mamadu namara kala dilo e ka era shuga bla la beni ngani kwa dala bi fare itisiu ibi kwa dala de ati ibada ayre moy o kuma wawa dana an ka budra kal zan ka tazara ka obsinga nate muhammadu yo de kaw aba tetru ka kashide fo muso ba fo kuma kra chodi Aisha Muhammad kabone Aisha krefe kata abiji muso jumebe aso ate muso shife asekito kana dibila ila kra nguna ngame ayado ka fo mana minga di alai Muhammad ye katemene Aisha ka o ye alai koi aflaka ala dala kashila ya api muvo ni ne do ala ine blaka na konga na mo wele kana yorola dusku ye era di tay dusku ndane tay ne wi nyona de wo ka koyi bulu ala ko wada nan ko bidira kalise an kata zahara muhammad ni ko bi kwada mo dusko samanina I kwa mi kari wo ikuna twala ngaya da tigimo o kumana waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan mo no itore mo dusko de bere bulo Ghulam Ahmad yo de la dege kadiyani dugu fitini ngonay ala ko wa me teri tabliku zamini ke kanaro tak ponchaunga tu ponchai gatere me ponchaunga nera ala bina ikadekure ma cheri kata fa bele gelebe ne ala bina Ghulam Ahmad kadekure ne bina cheri abe to dibi Ghulam Ahmad sirayawa aka sabar sirayawa wa siraya koi jenna nai o alam ye lay do ko ma cheri kata fa bele gelebe on zaba kata chugoni Pakistan de busa do anawa ye marfa tanvewa ye bere danguwa femi nga jugun marfani busai ala yo de do on diskuna andara teme marfa tigila kado tasmana kal amma marfa ye foye o awfo de bose wala ko wuli medre marfa e mani kabako la marfa bla do fakono o opman ne ala ka chewnana Discours bi bo chola de ala rabi discours sama kana fo bi kabako ya o discours sama kana ala yo do de chama tani mo kana o do de chama hamala mo o do de abdul qadir jalini mo wa minga bo be o dra Ghulam Ahmad mo o kumana nim mamingo ikajama badu muhammad ka dina nabi ko ikata ke muhammad bolo woso baye kiyamado ka dofara ka makuluka ka mune bo fa kote ka mune bo fala faduga de min ni faya don ende kaba abisinga korata foto kuna I kado kafo oye ni noro inde Muhammad Ghulam Ahmad nana no mi je kulushite je kono to na majuma chimana je kono ko iye onoro sora kana je kono hop mana minga jugu bom ye minga jugu marfaye o de fen ye ko ambal makke hop ma ni marfatiku bom tiku
u sɛbɛdu tiɲɛna ko ka mɔgɔw sama ka don diinɛ na fo yɛrɛw ka nisɔndiya ko marifa min bɛ muhamadu bolo min ka bon n'aw ka marifa ye a y'o ta wa Ghulam Ahmad y'o de ta a y'o ta Cheikh y'o de ta a y'o ta Abdulkadir y'o de ta a y'o ta Cheikh Hamad y'o de ta wa u tɛ yen bi ngo n'a tɛ bɛ hali bi u nɔ bɛ ka mɔrɔmɔrɔ mɔgɔw fɛ o marifa in de ka jugu ne ye ta dilalen ye ɔ ala kira ko de la sallallahu alaihi wasallam k'a ɲɛ b'a la dɛ a bɛ minnu kɔnɔ ko ka marifa ta ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan ko de ye jadi belebeleba ye a ko I m'a faamu dɛ o de ye jadi fitinin ye ka da kan I b'o kɛ I t'a kɛ ala kama nafolo o b'i kɔnɔ tɔgɔ b'i kɔnɔ yɛrɛ jira o bɛɛ bɛ k'o kama o tuma na k'o ye jadi bɛɛ lajɛlen la kɔfɛtɔ jadi de ye wal jihad asghar ala fitinini maa tɛ min jate k'o y'o de ye wa anw kɛn bɛ k'o de ta k'o kɛ wasoko ye bi ala kira ko a nɔgɔlen don a kasa ka ko kosɛbɛ yɛrɛjira b'a kɔrɔ nafolo sɔrɔli b'a kɔrɔ n b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o b'a kɔrɔ o bɛɛ y'a kasa koya nka ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko cogo di min bɛ da o kan o ye jihadu kɛbiru ye ka kuranɛ dalilu ta ka taa n'a ye ka mɔgɔw lafaamuya o de ye jadi belebeleba ye dɔn ye fitinin ye nin ye belebeleba ye ka kuranɛ ayata ka taa mɔgɔw lafaamuya kɛlɛ t'a la k'i k'a dɔn k'a fɔ o de ye jadi la belebeleba ye ma belebeleba jaabi fɔ dɛ a ye bamanankan faamu belebeleba bɛ yen belebeleba jaabi bɛ yen n fɔla fitinin na min bɛ da fitinin kan o ye belebeleba ye ala kira ko a sabanan o ye belebeleba jaabi o tɛ ko maa tɛgɛ la k'a b'o dɔn ma jihadu nafs pati a dabɔra cɛ caman ne bɛ se o la muso caman ne bɛ se o la yɛrɛkun la ne ye ka lahala min fɔ nin ye muhamadu sera a yɛrɛ la de a y'i yɛrɛ minɛ a y'a ka ɲɛnamaya ta a k'a da ɲɛ kɔrɔ i komi alhamisi n'o ye khalifa ka ciden a ka dakurunya kɔnɔna na don fɔlɔ la a ye kuma minnu fɔ aw k'o ta ka da ɲɛ kɔrɔ bɛni i b'a dɔn muhamadu kuma na a y'a yɛrɛ fa de a ye nin ba a naniyatu ne yɛrɛ tɛ yen ne tɛ foyi ye a ka ɲɛnamaya o de b'an kɔnɔ ne ni ne ye o jadi in sɛbɛ kɔrɔ kɛ ala kɛra ko wa o kuma na sisan e ka kuma fitinin ka wale fitinin o bɛ sin ka nɔba bɔ ten ka d'a kan e yɛrɛ tɛ I yɛrɛ ye bilen e yɛrɛ I ba n'i yɛrɛ la e bɛ kɛ ala nɔnabila de ye dugukolo kan ni ŋuna n'o la sa ala ŋunana koyi o komi ala kɛra hadisa dɔ ko ni adamaden bi to ala ladegeli la nafila ni fɔdɛ fɔ ala bɛ taa k'i bolo ye a bɛ kɛ I dala nɛngun ye a bɛ kɛ I taamase ye n ko kɔrɔ de b'a la n ye minnu fɔ sisan a si kun tɛ maa farima ye a si tɛ setigi ye fandanu Abdulkadir ni Cheikh Ahmad Tijani Cheikh Hamawula Serigne Bamba Ghulam Ahmad foyi ale yɛrɛ fa kun ko n tɛna kɛ maa ye ko kuma bɛɛ a bɛ misiri kɔnɔ misiri tɛrɛ ko ni tɛrɛ bɛ misi la i y'a dɔn a ka ca la a bɛ don a dogo yɔrɔ ninnu de la a kama kɔrɔ walama a ko kɔrɔ tɛrɛ t'o kɛ ko Ghulam Ahmad ko ne kɔni jigi tigɛ mɛ n denw bɛɛ la nin tɛna kɛ maa ye dɛ n'i y'a ɲini kuma o kuma I bɛ taa bɔ misiri seleke la de a nɔrɔ bɛ misiri la ye ko misiri in tɛrɛni nin ye fa yɛrɛ kɛ a jigi tigɛra a la Ghulam Murtada ala ka hinɛ na wa misiri in tɛrɛni kɛ mɛ ka fa bɛ fa ya bi diɲɛ kɔnɔ e kun ye den minnu kɛ sankɔrɔta fɛnw ye olu ka tɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ bi koyi Ghulam Ahmad o misiri kɔnɔ tɛrɛni de cɛnna ka fa bɛ fa bi yɛrɛmajigi kayi ni dɔngɔ b'a bolo amalimaw ni ne y'a kuma ala bɛ sin ka e yɛrɛ bɔ yen ala b'a yɛrɛ da kɛnɛ kan ni e de sa nka a ka gɛlɛ o fɔlen ye cɛ jumɛn bɛ se ka kɛ n'i ko an ka muru ta sa bɛɛ bɛ se ka muru ta bɛɛ bɛ se ka marifa ta ka taa I yaabi nka karisa I yɛrɛ muso dimi kuma nanen ka se I yɛrɛ la a cɛ bɛ min muso bɔgɔcɛw komi an ka cɛya kɛra muso bɔgɔli ye u ɲɛw sigilen filɛ bɛni a bɛ muso bɔgɔ la a bɛ se ka bolo da dusu la k'a sɔrɔ adamaden a tɔgɔ di e yɛrɛ kasi I yɛrɛ la I k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ sabali Ghulam Ahmad alayhi salam Nusrat Jahan
o y'a ba ye a furumuso a ye kuma dɔ fɔ a ye waati dɔ la Ghulam nana pɛrɛnna a muso don n ka woro ta ye komi a b'o cogo di ne de ka wari in na tigitigi ne ta de ye i sigi a kɛ tan o kan ka fɔ ni yɛrɛmajigi min ye Ghulam Ahmad y'a ye ale pɛrɛnna ka tɛmɛ o hakɛ kan kɔfɛ a ye muso wele ko yafa n ma muso ko ko mun kɛra a ko la ne ye ci dɔ fɔ ye sa ko n pɛrɛnna kojugu muso ko ye mun ye a ko fɛn don dɛ n'i ye ne yɛrɛ kɛ muso ni kun ye n kɛ muso ye ka taa di dɔ ma o ka pɛrɛn kunna tan a tɛ diya n ye o i y'a a falen ye wa a ye nin mini min kɛ ale yafa ɲini ni tɛ yen ale ko ala de cɛw tɛ se ne la musow tɛ se ne la fo ala k'i dɛmɛ nka muru ta marifa ta i b'a ta nka nafolo in ma sɔrɔ walama na tɔgɔ sɔrɔ walama a tɔgɔ di na kɛ nafolotigi ye ɔnkɛ ni lahala bɛɛ bɛ muruta in de kɔrɔ o maa tɛ dɛsɛ o la nka cɛ i yɛrɛ muso i yɛrɛ kamalenkɔrɔ i b'i dɛsɛ kolokoto fo i yɛrɛ b'a fɔ jɔn ko ala ne dɛsɛra o ye ni ka i tora a kan a murutilen o de ye jihadu nafsi ye raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar ala kira u bɔtɔ Tabuk a y'o fɔ sahaba ye ko an bɔtɔ filɛ jadi fitinin na sahaba ko cogo di ko jadi fitinin an jɔnginen don muruw bilennen don joli la dɔw tora ko an bɔra jadi fitinin na a ko tigi a ko an datɔ filɛ jadi belebeleba de la dɛ sahaba ko o bɛ yɔrɔ jumɛn du kɔnɔna ani e yɛrɛ ni ala kira ko jihadu nafsi a ko cɛ caman tɛ se ka jɔ ye koyi an b'an yɛrɛ jira ye a ko wa ala m'aw ka jadi belebeleba kɛ yɔrɔ de ye jadikɛlaw ayiwa wa filɛ dɛ ahmadiyaw aw kɛn bɛ ka nin yɔrɔ faamu nka nin kuma in bɛ fɔ minnu ye murutigiw marifatigiw ni tiɲɛ don k'an b'a fɛ ka mɔɔw de don ala ka diinɛ yɛrɛ yɛrɛ la wa ala kɛra min y'a kɛ ka tɛmɛ a ma muruta ala ko a kana muruta an ka ala kɛra tile to yen ne an ye minnu ka jamakulu ye diɲɛ kɔnɔ ni u ka maa miliyɔnw bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni y'u tɔgɔw fɔ sisan u ma muruta u ma marifa ta maa farinw tɛ nka ala kɛra ka muru min ala kɛra ka marifa min n'o ka jugu ka tɛmɛ an ka diɲɛ a marifa n'a bɔnmu kan i k'a dɔn olu ye o do sɔrɔ ala kira fɛ ka sɔrɔ ka wele da sisan mɔgɔw nana kɛ k'u kɛrɛ fila bɛɛ fa مسرور أحمد هكذا خلفة المسيح الخامس نعم مقو بجري أكري يو أكري أما تايرو كنا فلو باكوا كم مرفع بابلو أي نيرا مجي كلي ندو عمل مو ولا ما فنا متى على كرا سوزل نا بورا مدينة سابا هربا لا كلي ماشي تيجا دو عملو كابي رجلا يركه أتسي jonge mi na ibarake ka woshi an nogole ma woshi le tari seme jiri la ka kes nogoy o jenge bala femina do bwa ko fe termo ba ka tumi flamo ba ka tumi kasika ni bulu da jonge nyeda flala ka fo jeni mi nga jonge sa jonge nogole ma miri ne nogole ma kata bole ma woshi le madine kono jeni mi ni noron nata kile nyana teriera fla nyana ni jeni nu ko muhammad ta fo ma biso no madine are hakli yo asonte ala krap mana mi ko gra ko e wo do koy subhanallah wo do dere abena bi trigete ala kra la wo shile jen na lume ningani norone na mato kata mandri ko la onga yala yoro ila jabeni en neti sen na koy anga da bana fini nu ay hala ando ma yere karsa kana gurena subhanallah muhammad rasulullah on misinga adama de fati ni misinga adama de fati iya duku sama murumata ni murin de kafrati mato flana lage krechika minana jiga ala kraka madine naya bake ka fana akono bulla wa soro madine mabunya nyegende bebita kofe krechika kono karla masika buli kata bina wale koni afrage mi okuma nga soli gata ku ga brifini ni la ndongole kanira sutra ayo ke atara
ale sera yoro dola ayaye aka kurwa jale yo toyi ako ay ndese kata koto be ga dine ka bu bulo ndese jonga buli kanota ale bulla kana adana soro ala kirabe ka le re bo finingolo ko ne ra ko bo finingolo de te ko aga brifini ala kana be ko ani adara minga ada wale tura muhammadu ni masai ni kiran afabe joni mi fe muhammadu ne bof ko tofle la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wala nyuma nye aso body muhammadu ka fo silama o tere aya fade asna ka so bo kana naiti o kuma dawale turabi tu kuma ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah nina nyine de no fa ne jadi yere ala kira fle muna aya yere blanna akoba babulu amso babulu ajon babulu atwali akala no mbe nga aya yere bla nimbe joro la tugodi nga dinado ala ko ka dina sutra nyabalo ala ko ka dina sutra of mana ne ka dina do ni nyadi musomo mo bina kotoy obina borobo ne Abubakar yako amaga jodo la bina borobo nere Muhammad kon ngode kanga dina asutra fasai nitei o karawoke nene do e chrétien bo e kafiri bo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah